Stade Mamadou Konaté bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw a ka ja sɛnɛntolɔntanyɔrɔw dafa sabala minnu lakodɔnnen don kafu farafinnagun sɛnɛntolɔntan ɲɛmayaso fɛ ko farafinna sɛnɛntolɔntan ɲɔgɔndan bɛ se ka tan a kan. O lakodɔnni kɛra a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan ka Mali farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw lakurakuraya Bamakɔ ani jamana kɔnɔna na. O ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ka hakilina dɔ ye. Laseli don min kɛra commissaire colonel Cheikh Tunkara fɛ ɲina san 2024 super coupe Assimi Goïta daminɛ don uti kalo in tile 16 tɛmɛnen Stade Mamadou Konaté la Bamakɔ. Commissaire colonel Cheikh Tunkara de ye ɲina super coupe Assimi Goïta o ko labɛnnaw ɲɛma ye. An ka lamɛn. Ni Stade Mamadou Konaté a rénovera ka ɲa ka kɛ jamana sago ye. Ala ni président yɛrɛ ka hakilina ɲuman na k'a fɔ ko ka stade bɛɛ rénover Mali kɔnɔ. An bɛ ka ko kɔnɔ o y'an tɔ nisɔndiya k'a ye k'a fɔ fɛnɛ ntolanci ɲuman bɛ ka kɛ. Gouverneur bɛɛ ka mɔgɔw bila ka na ka foli di u fɛnɛ ma o yɔrɔ la, ka foli di joueurs ma, ka ɲini u fɛ u ka jouer fair play kɔnɔ, ka ɲini u fɛ u ka jouer bɛn ni keleya kɔnɔ, ka ɲini u fɛ u ka sinjiya de sinsin ka Mali bila ɲɛfɛ. Mali de bɛ gagner, Mali chiffres de bɛ gagner. N'a fɔ président Assimi yɛrɛ b'a fɛ cogo min. Ɲina san 2024 super coupe Assimi Goïta kɛnɛ kan équipe 12 don Kayi mara, Kulukoro mara, Sikaso mara, Segu mara, Mopti mara, Tombouctou mara, Gao mara, Kidal mara, Bamako mara, gouvernement équipe, présidence de la République équipe ani CNT équipe ka bɛn ni sinjiya sinsin Mali la. Super coupe Assimi Goïta ka laɲini ye o de ye. A bɛ kuncɛ septembre kalo nata tile 21 san 2024 na. Salon 2023 super coupe Assimi Goïta jɔnjɔn Segu mara de y'o ta. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré kala seli don.